أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره الله رب العالمين. يا ربي الله كان لبايا. آمين. الله كان سبودام. آمين. الله كان جي. آمين. الله كان لاهري. آمين. sigi ala k'a kɛ hɛrɛ ye. آمين. Kira n'a somɔgɔw kama. آمين. An karamɔgɔ bonya kama. آمين. An saru yɛrɛ bonya kama. آمين. Sɔl ala rasul. سليم. الله سامري. O kɔ asilamɛw. نعم. N'a jara an tigi Alahu subahana wa taala ye. أها. Bi نعم. ka bɛn arabado أها. le 28 نعم. 9e mois أها. 2016. Tiɲɛ o don. An bɛ Bamakɔ yan. An bɛ yan. Yirimajɔ. نعم. Kulu sanfɛla la. Siga t'a la Sangare. An bɛ Siribe la. Tiɲɛ. An ka kalanyɔrɔ la. نعم. N'o ye silamɛya diinɛ faamu ɲiniyɔrɔ ye. أها. O don. Bi n'a jara Ala ye. نعم. Nka an bɛ dakuruɲɛ fila fɔ o bɛ kɛ dalilu y'an bolo lahara. أها. Ka fɔ an ka sigi ninnu. نعم. Anw ma sɔrɔ k'an ka ɲɛnamaya bɛɛ bila diɲɛ ɲini kama. Ayi. Ala de y'an seere ye. نعم. Diɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sanw de don. Tiɲɛ. N'i ye san ta k'a lajɛ kalo de نعم. don. Wallahi. N'i ye kalo ta k'a lajɛ نعم. dɔgɔfuraw de don. Tiɲɛ. N'i ye dɔgɔkunw ta k'a lajɛ نعم. tilew de don. Tiɲɛ. N'i ye tilew ta k'a lajɛ نعم. ɛriw de don. Tiɲɛ. N'i ye ɛriw ta k'a lajɛ نعم. minitiw de don. Siga t'a la. N'i ye minitiw filɛ نعم. secondes de don. Tiɲɛ. N'i ye secondes filɛ نعم. n ko tiercéw de don. Siga t'a la. Belebele. O tiercé n'o miniti n'o secondes نعم. Ala sɔnna anw ye don kelen da أها. dɔgɔfan kɔnɔna na. Kɛra. Araba don. Wallahi. Belebele. N k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu sanfɛ yan نعم. nin du in kɔnɔ yan. أها. N ko an bɛ diinɛ faamu ɲini. Tiɲɛ. Ka silamɛya diinɛ kalan a kalanyɔrɔ la. نعم. K'a dɔn a dɔnyɔrɔ la. Tiɲɛ. Ka sɔrɔ k'a waleya. Belebele. Sangare. Ala ma foyi ɲini an fɛ diɲɛ نعم. na. أها. Yan'an k'a bato. نعم. An k'a ɲini k'a dɔn. ها. الله أكبر. Sangare. Mais anw ma Ala dɔn. Ayi. Anw k'an b'a bato. أها. Mɔgɔ ti fɛn min dɔn i bɛ نعم. bato. Ayi tɛ se. Yan'i k'a bato. نعم. O y'a ye n'i y'a ye. والله. Nin ye firiko ye. نعم. Tiɲɛ. Jimere b'a kɔnɔ ani boisson ni nɔnɔ. أها. I b'a feere. Tiɲɛ. Ka wari ɲini a na. Siga t'a la. Yan'i ka firiko labɛn. نعم. Ka jimere ni boisson k'a la. أها. Fo k'a sɔrɔ e yɛrɛ ye boisson tacogo dɔn. Tiɲɛ. I ye boisson feere cogo dɔn. نعم. I y'a wari hakɛ dɔn. أها. N'o ma dɔn n'i y'i sigi a kunna. نعم. I bɛ bin. Eh bébé. Wallahi. I bɛ tunu. Ala ko yan'an k'ale bato. نعم. An k'a ɲini k'a dɔn. Siga t'a la. Belebele. Misiriw de fara tewu. نعم. Ala ma dɔn. Ayi. Walahi Ah. Bamakɔ yan n'i ye muru ta bamuru. نعم. Ka i jɔ misiriw da la ko bɛɛ ka tahiyatulilayi kalan. Ah. Ne t'i ti bɔ. ها. Bara. Walahi. نعم. Tuma dɔw la hali alimami. I b'o fa. Ala foti sɔrɔ o ka tahiya la. Wallahi. Belebele. Bon mɔgɔ bɛ se k'a fɔ cogo di ne ye silamɛ ye. أها. Mais e yɛrɛ tɛ silamɛya ɲɛ dɔn. Ayi. E m'a ɲɛɲini. أها. Parce que fɛn dɔ bɛ yen f'o ka faamu. Siga t'a Ne la. ti nin dɔn. نعم. O ti baasi ye. Ayi. Nka n bɛ kan k'a ɲɛɲini. أها. O b'o bila. Wallahi. Wallahi o b'o dɔn Sangare. Mais i t'a ɲɛdɔn. Ayi. I tɛ k'a ɲɛɲini. Ayi. I mago t'a la. Ayi. Ni seli fana welela k'i to yɔrɔ min, i bɛ dɔ k'a la yen. Dɔ k'a la. Lazara mana wele k'i to yɔrɔ min, i bɛ dɔ k'a la. Tiɲɛ. Bon, Ala k'olu ma k'olu de taa yɔrɔ ye fa wayilu ye. Ne de bɛ sɔli la. Allahu akbar. Ko olu taa yɔrɔ ye jahanamɛ bɛɛ jukɔrɔta ye. A tɔgɔ ko selilaw taa yɔrɔ. Allahu akbar. Ala k'an kisi. O tuma, walasa ka se ka an kisi o ma, anw y'a ɲini nin du in kɔnɔ yan. N ko an ka diinɛ kalan yan. Tiɲɛ. Araba o araba, an bɛ sigi yan tile dɔ fɛ Wallahi. ka silamɛya kalan a tiɲɛ kan, Sangare. k'a daminɛ bisimilayi la, ka na soran dɔw la, o tuma ka na tahiyaw la, ka na seli kɛcogo la, ka na seli tiɲɛfɛn na, ani seliji tacogo, ani janaba kocogo, ani silamɛya tiɲɛfɛnw, ani silamɛya donw. Aa, o tuma n'o bɛɛ ɲɛdɔnna, i b'a bɛɛ k'a kɛcogo la. Wallahi siga t'a la. Mais n'i m'a ɲɛdɔn, n'a y'i sɔrɔ, i t'i ɲɛdɔn. Ee, tɛ se k'a ɲɛnabɔ. Sangare. Disatigi caman bɛ Bamakɔ yan. N'i y'o ɲininka, o furulen bɛ cɛ ma, o ɲininka ko janaba bɛ ko cogo di? T'a dɔn. Walayi, min bɛ se k'o ɲɛ f'i ye a tiɲɛ kan, o ka nɔgɔ dɛ. Ka dɔgɔ. Wallahi. Ko ka ji k'i ngilikɛnɛ kan k'a kɛ numankɛnɛ kan, i tɛgɛ n'i ko, o bɛ min f'i ye, o de bɛ yen. Wallahi. Mais janaba farida ye jumɛn ye? A suna ye jumɛn ye? A kanumafɛn ye jumɛn ye? N'o ye musabu ye. Ma dɔn. Wallahi. Ma dɔn. Ayi. Bon, ni janaba ma ɲa, seliji ka ɲi wa? Ayi, o tɛ ɲɛ o. Saniya fɔlɔ de ye nɔgɔba ye. Wallahi. Janaba nɔgɔ. Tiɲɛ. Ka b'o la. N'i bɔra o la, i bɛ seliji ta. N'i bɔra yen, i bɛna seli la. Mais e ka janaba man ɲi. Ayi. E ka seliji bɛ ɲɛ cogo di? Tɛ ɲɛ. Siga t'a la. O tuma e ka seliji man ɲa. E ka seli bɛ ɲɛ cogo di? Ayi, ɲani kuma. I b'a dɔn o yɔrɔ la k'a fɔ anw kɔni ta ye birika wuli de ye. Wallahi. Ala ko tiɲɛ dɛ. Sangare. Belebele. Ninnu minnu nana k'u ka baaraw bila, k'u bɛ Ala ko ɲini a tiɲɛ kan, an bɛ o kɛnɛ kan. Wallahi, an bɛ yan. Nin ye an ka wajuli siɲɛ fɔlɔ ye. Bisimilaw kɔfɛ, wajuli kasɛti numéro 1. Yirimajɔ kulu sanfɛ, Siribela yan. N'a diyara Ala ye, nin y'o ye. Wallahi, nin don. Kalanyɔrɔ kura min sɔrɔ la. Mɔgɔ fila ko tɛ, mɔgɔ saba ko tɛ, mɔgɔ tan ko tɛ, kɛmɛ ko tɛ. Ayi, fiyewu. Rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Sali. A ko ni mɔgɔ min ye muso kelen dilan, ko i ye du kelen jɔ. O kɛra. Sabu muso kelen o muso kelen, i ye jamana du ye. Wallahi. O tuma n'i ye du kelen jɔ, du kelen o du kelen, o ye sigida kelen ye. Tiɲɛ. Sigida kelen o sigida kelen, o ye dugu kelen ye. Tiɲɛ. Dugu kelen o dugu kelen, o ye jamana kelen ye. Siga t'a la. O tuma muso kelen yɛrɛ dilanli, a bɛ n'a fɔ i ye jamana kelen dilan. Wallahi, Sangare. O ye diɲɛ dilatɔ ye. O tuma, an bɛ boliboli la an balakaw nɔfɛ. Siga t'a la. Walasa silamɛya faamu ɲinini sira kan, olu ka se k'a faamu. Tiɲɛ. Ni aw sɔnna ka diinɛ faamu, aw mago bɛ min na, o bɛ ɲɛ. Wallahi, a bɛ ɲɛ. N'aw sɔnna ka silamɛya faamu, an n'a cɛw bonya, Tiɲɛ. an n'a cɛw bɛrɛ bɛrɛ, an n'u sare sare. Fɛn min ka go cɛ ye, i b'o dabila. Wallahi, i b'o dabila. N'o dabila la o, fɛn min ka go Ala ye, i b'o dabila. Tiɲɛ. N'o dabila la o, fɛn min ka di cɛ ye, i b'o kɛ. I b'o kɛ. N'o kɛra, fɛn min ka di Ala ye, i b'o kɛ. N'o kɛra, i yɛrɛ denw bɛ dilan Ala fɛ. Siga t'a la. Belebele. Silamɛw den bɛ dilan yann'a ka bange de. Bɛ dilan, wallahi. An bɛ wele bila an balakaw la. N'u y'u cɛsiri nin diinɛ ko nin Ala ko nin kira ko la, ani nin sirisi ko la, siga foyi t'a la, u bɛ min sɔrɔ, u bɛ kɛ belebele ye. Belebele. A y'a janto a cɛw la dɛ. Ayiwa. N'i ye den sigilen ye ko a bɛ taa, a bɔra ba de la. Wallahi, belebele. N ko ba ye ko asulu ye. Tiɲɛ. Ba ye ko ta yɔrɔ ye. Fa ye ni ye. Nka ba ye hinɛ ye. Sangare. Ba ka bon dɛ. Wallahi, ba ka bon. Walasa ka mɔgɔ bonya. N'i bɛ fɛ ka cɛ dɔ bonya, n'a tɔgɔ ye Yaya, i b'a fɔ ko ba Yaya. Wallahi. Ba Yaya. Siga t'a la. I y'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Bamuso ka bonya tara k'o da Yaya kan. Siga t'a la. O la wele bɛ kɛ ko ba Yaya. Walasa Yaya ka bonya. Yaya yɛrɛ ma mun. Ayi. Nka walasa cɛ ka bonya, fo muso tɔgɔ ka d'a kan. Belebele. N b'a dɔn n'i ye kuma in faamu. N y'a faamu. 400 ye wari ye. Nka 800 miliyɔn, a bɛ f'o ma ko wariba. Wallahi, o don. O don dɛ. Bamuso tɔgɔ bonya tara k'o da wari kan. Tiɲɛ. Kɛra. Buguda ye dugu dɔ ye o. O don dɛ. Dugu don dɛ. Dɛ. Nka Bamakɔ ye duguba ye. Wallahi. I y'a faamu sa. Bamuso bonya dara belebele bɛɛ kan. Tiɲɛ. Walasa k'u bonya. Wallahi. Sangare. N'i ye kɔgɔji ta ka k'i b'a min, kɔgɔ b'a la. O b'a la. A tɛ se ka min. Ayi. Mais baji dun, n'i y'a soli, a ka suma. Sumalen don. Wa ka timi. Wallahi. O tuma baji. Naam. Dɔ wɛrɛ tɛ, ji dɔrɔn de don. Ji don. Mais tɔgɔ dara la ko baji. Baji. Wallahi. Ji min ka di n'a ka suma. N'a bɛ sɔrɔ fu la. Wallahi. Belebele. Ya ye sa. Bonya da l'o kan. Kɛra. Ni maa min ye Ala bato. Naam. A bɛ fɔ o ma ko baraji. Baraji ya ye sa. Belebelebaw de ye baw ye. Wallahi o don. Mais i ti mɔgɔ si mankan mɛn. Naam. Ko faraji. Ayi o tɛ yen. Fa tɛ belebeleba la mɛ. Belebele ye fa de. Wallahi. Fo n'a ma sɔn. A duguba. Naam. I t'a mɛn ko dugufa. Ayi o tɛ yen. Ala tɔgɔ yɛrɛ. Nin ye Ala tɔgɔ ba ye. Nin ye Ala tɔgɔ den ye. I b'o mɛn tulo la. Mais Ala tɔgɔ fa. Tɛ yen. Ayi. Sangare. Ko nin ye tɔgɔ ye photocopie ya. Nin ye den ye. O den ye photocopie ye. Original. Naam. A bɛ f'o ma ko ba. Siga t'a la. Ko cɛnin ba yɛlɛma ka diya. Ba yɛlɛma. Ɔ mais k'a fa yɛlɛma dɛ. Ee o tɛ yen. O tɛ fɔ dɛ. Ayi. Duba. Naam. Dufa tɛ fɔ dɛ. Ayi. A bɛ fɔ ko an badenw. An badenw. Naam. An fadenw. N'o fɔra o y'a kɛlɛ kɛlɛ ye dɛ. O ye kɛlɛ ye. I ye bamuso bonya ye. Walahi Sangare. Hali micro min b'an bolo n k'a bɛ fɔ a ma ko bakuru. Tiɲɛ. A mankan bɛ cogo di? Yɔrɔ a kɔni ni da tɛ kelen ye o. Ayi. Ɔ mais fakulu y'o mɛn wa? N m'o mɛn fɔlɔ. Barada y'o mɛn. Ayi. Farada est ce que i y'o mɛn? Ayi n m'o mɛn. Maaba. Naam. I y'o mɛn dɛ. Mais ka maa wele ko maa fa. O tɛ yen. Sangare. Cɛ bɛɛ ye maa fa ye nka k'i wele maaba. Naam. Ni cɛ bonyana a fɔ ko mɔgɔba. Wallahi. Ɔ bamuso bonya ye. Naam. Sangare. O kɔrɔ ye musow yɛrɛ naturel yɛrɛ ye belebelebaya ye. Sabu kira Muhamadu nana sallallahu alaihi wa sallam. Ka na valeur kɛ an balakaw la. Ka bonya k'u la. K'u ta yɛrɛ ta yɛrɛ k'u kɔrɔta k'u yira mɔgɔw la k'olu de ka bon. Sangare. Yanni kira ka bange nafa kun bɛ muso la. Ayi. Larabuw fɛ yen abada. Ayi. Ndala. Ni muso jiginna. Naam. Ni den kɛra muso. N'i bɛna fɔ masakɛ ye ko muso jiginna. Naam. Den ye muso ye. I b'i jɔ yɔrɔ jan fɛ k'a fɔ a ye ko den ye muso ye. Allahu akbar. Kana gɛrɛ a la dɛ. Ayi a tɛ k'u la. N'i gɛrɛla. Naam. Tuma dɔ a bɛ se ka tɛgɛ wolo i ɲɛ kan. Tuma dɔ a bɛ se ka garidiw la k'i bugɔ. Naam. Parce que i bɛ ka na fɛn min fɔ fɛn ɲuman tɛ. Ayi. Olu bolo. Ko ɲuman tɛ fiyewu. Mais ni muso jiginna ni den ye cɛ ye. Naam. F'i bɛ pressé i tɛ maa ci dɛ. Ayi. E yɛrɛ bɛ pressé ni masakɛ ka ɲɔgɔn ye. Allahu akbar. B'a fɔ sa. N ka muso jiginna bi. A ko a y'an sɔn cɛman na. Wallahi. U bɛ takbiru kɛ. U nisɔndiyalen. Wallahi. Belebele. Mais olu tun bɛ denmuso minɛ k'a faga de. Ko nafa tɛ denmuso wolo la. Ayi. Ko a tɛ se ka kɛlɛ kɛ. Allahu akbar. Nafa tɛ denmuso wolo la. Naam. Fo a bɛ n'i b'i daminɛ. A bɛ na to du ten. Naam. Wallahi. Ko ten ko denmuso ye ten. Ka du danbe tiɲɛ. Sangare. Nka u bɛ ɲinɛ min kɔ. Naam. Olu yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sen furodi muso ɲini na ka musow furu. Siga t'a la. U bɛ ɲinɛ a kɔ k'o ye denmuso dɔ ye. Wallahi. Belebele. N'o tɛ olu bɛ furu kɛ. Naam. Olu bɛ denmuso faga la. Olu bɛ furu kɛ. Naam. I b'a dɔn yɔrɔ la ko jate ye ɲɔgɔn jɛ dɛ. Wallahi o ye ɲɔgɔn jɛ. N'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ko kunkolo bɛ baara kɛ. I bɛ kana min faga. Naam. O ɲɔgɔnna b'i bolo furu. Wallahi o bɛ yen. I ka mun mara. Mais olu ma se k'a faamu. Ayi. Ni muso tun ye laada sɔrɔ. Naam. N'o ye kalo labɔ ye. Kalo joli. Naam. Muso tun bɛ taa bila soni dɔ de kɔnɔ k'a mabɔ mɔgɔw la. A ti maga hali tobilikɛminɛ na. Jango ka tobili kɛ. Allahu akbar. A ti don cɛ ka so kɔnɔ. Ayi. A bɛ kɛ ɲugutɔfɛn ye. Bɛɛ b'a dɔn ko nin bɛ laada la. Allahu akbar. A ti ɲɛ yɛrɛ la. Ayi fiyewu. Kira Muhamadu nalen sallallahu alaihi wa sallam. A nana musow bonya ka musow kɔrɔta. K'a yira musow tɛ jɔn ye. Ayi. K'a yira mɔgɔ min ye musow tɔɔrɔ i t'a sɔrɔ. Wallahi. Ka musow defa cogo bɛɛ la ka sɔrɔ k'a fɔ ko hali ni musow bɛ laada la hali u ka si dilan kelen kan nka a kana se nin ma dɛ. Allahu akbar. Sangare. Sabu muso ka muso don laada la. Naam. N'a ni cɛ ye furu kafoɲɔgɔnya kɛ. A bɛ se ka kɛ sababu jugu ye ka cɛ kunkolo cɛ. O bɛ kɛ wallahi. Laada. Naam. Tuma min na ni denso dayɛlɛ. N'a bɛ f'o ma ko la fécondation. Naam. Denwolonugu mana dayɛlɛ muso kɔnɔbara la. Naam. Denkisɛw bɛ yaala yaala. U bɛ wuli ka yaala yaala. Tiɲɛ. Denwolonugu mana dayɛlɛ. Naam. Fankisɛw bɛ wuli ka yaala yaala. Olu bɛ ka yaala ka cɛ lawa ɲini. Naam. N'u u yaalatɔ ni lawaji bɛnna. A bɛ kɛ den ye. A bɛ kɛ. Siga t'a la. Kuma in faamu dɛ. N tulo b'a la. O tuma n'u yaalala ka dɛsɛ. Naam. Ni cɛ ni muso ma se ɲɔgɔn ma o don. Furu kafoɲɔgɔnya la. Naam. O tuma ni a ye tile 2 ɲɔgɔn na kɛ. U bɛ toli. O bɛ kɛ. N'o tolila. Naam. O tolilen de bɛ bɔ. Naam. O nɔgɔ de bɛ bɔ o tɔgɔ de ye ko règle. Wallahi o don. Sangare. O laada nɔgɔ bɔtɔ. Naam. Kira ko n'i sera muso ma o cogo la. Ahan. A na se ka kɛ sababu jugu ye k'i kunkolo cɛ. O bɛ kɛ. O tuma kana se muso ma n'u la. Sangare. Nka a bɛ se ka si ɲɔgɔn fɛ Naam. dilan kan cogo bɛɛ la. Wallahi. Mais a kana se ɲɔgɔn ma. Sangare. Ɔ mais ni fɛn yɛrɛ la dɔ ye lawa sɔrɔ. Naam. A bɛ former ka kɛ mɔgɔ ye. Ahan. Kalo kura min bɛ na. Naam. A tɛ siri bilen, a bɛ kɛ mɔgɔ ye. O bɛ kɛ. Ɔ n'o kɛra dɔrɔn i tɛ laada ye bilen. Ayi. A bɛ fɔ ko muso lajɔra. Han. O ye lasirilen ye. Sangare. Mais n'a yɛlɛla n'a ma laada ye fiyewu. Naam. A bɛ toli. Ahan. Ɔ n'a tolila o nɔgɔ ji bɔtɔ. Naam. O de ye joli ye. Siga t'a la. Sangare. Ala k'an bɛ sɔrɔ o la. Amin. O tuma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi. Ahan. Dayɔrɔ ɲini kalan de kama. Tiɲɛ. N'o ye lahara ko ye. Wallahi. Ka bɔ an y'a dɔn dugukolo in bɛ kari yan. Bɛ kari. Fɛn o fɛn bɛ sen na an bolo. Naam. An y'a dɔn nin bɛɛ bɛ ban. Pewu. Ɔ, mɔgɔ min y'a dɔn nin kow bɛ ban. Ahan. Ka siran Ala ɲɛ. Naam. K'a ɲini k'a dɔn Ala bɛ mun fɛ. Ahan. K'a ɲini k'a dɔn Ala tɛ mun fɛ. Naam. Ni mɔgɔ ka bon Ala bolo. Ahan. Olu de don. Wallahi. Sangare. Olu de don. Siga t'a la. O tuma nin kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele de ye. Naam. O don. Mais n'i ko kɛnɛ belebele. Ahan. Mɔgɔ min ɲɛ t'an na o b'a miiri a kɔnɔ. Ah. N'ale ka faamu ka surun. Naam. K'a bɛ sɔrɔ o bɛ sɔrɔ 26 mars la. Siga t'a la. Wali omnisport la. Tiɲɛ. An tɛ yen. Ayi. Sabu Ala ka kɛnɛba. Naam. O tɛ 26 mars balondanyɔrɔ ye. Ayi o to yen. Tuma jumɛn a bɛ k'o ye. Naam. Tuma min na n'a ko Ala ko ta. Ah. O kɛnɛ kan. Naam. A bɛ kɛ kɛnɛba ye. Belebele. Ko ye. A bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ala kama kɛnɛ min kan. Naam. Ala kama jɔnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan. Ahan. O ye Ala ka kɛnɛ ye. Siga t'a la. Ala ka n ko o bɛ fɔ kɛnɛ min kan. Naam. O ye Ala ka kɛnɛ ye. Tiɲɛ. Wa Ala ka kɛnɛ hali n'a ko Ala ko ta. Naam. K'a to tewuli barada kɔnɔ. Ah. Walima wɛri kɔnɔ. Naam. O de ye kɛnɛba ye. Tiɲɛ. Belebele. Ala b'aw fɛ yen. Wallahi. Wa Ala ka dɛmɛ b'aw kunna. Tiɲɛ. Wa Ala ka yafa b'aw kunna. Tiɲɛ. Wa Ala ka hinɛ b'aw kunna. Naam. Wa mɛlɛkɛw b'a cɛ la. Ah. Ni yafa dafalen ye. Siga t'a la. Walahi. Belebele. O tuma Naam. an nisɔndiyalen don ni nin kɛnɛ in sigi ye. Ahan. An fari foninen don ni nin kɛnɛ in sigi ye. Tiɲɛ. Sabu Ala m'a kɛnɛ nɔgɔya bɛɛ ye. Ayi. A nɔgɔyara anw minnu ye. Ahan. Anw kan ka Ala fo. Ka kan. Nin bɛɛ ye Ala tanuba ye. Wallahi o don. Ni maa y'a ɲɛ ma. Naam. N'o ye dusukun ye. Ahan. Ala bɛ maa ci ma minnu dɛmɛ. Han. Aw ta in kɛra o de ye. Wallahi. Ni maa ŋaniya ɲɛna. Naam. Ala bɛ maa d'i ma min b'i dilan. Tiɲɛ. Ni min b'i la n'i t'o dɔn k'o ka ɲi, o bɛn'o minɛ i la. Wallahi. Min b'i la ni i t'o dɔn k'o ka ɲi, n'i Naam. b'o kɛ, Ahan. a bɛna yir'i la ko i ba ma nin la. Wallahi. Sangare. Nka o bɛ dépend de mɔgɔ dusukun ɲumanya la. Tiɲɛ. Ala k'an bɛɛ sɔn dusukun ɲumanya la. Amin. Hasidiya man ɲi O dɛ. man ɲi wallahi. Aw kana to an ka kɛ hasidi ye. Ayi. Hasidi bɔnna Pewu. i ka n'i ye. Tiɲɛ. O tuma n'an bɛna, Naam. an ka ɲinibaw bɛ sɔrɔ. Wallahi. A ye to an ka bɛn. Hayya. An ka yafa ɲɔgɔn ma. Naam. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. Diɲɛ ye waati kunkurun de ye. Ahan. Ala man jan. Ayi a man jan. I ɲɔgɔnna caman dan bɛ bɔgɔmugu la. Caman. I farati. Wallahi. C'est-à-dire a bɛ ne bana. Naam. Sabu ni ne yɛrɛ y'a ye. Ahan. K'a fɔ i yɛrɛ bolo ye dɔw su don dingɛ na. Naam. I ka kɔrɔ ye. Ahan. I bolo ye dɔw su don. Naam. I n'olu filɛ ye. Ahan. I bolo ye dɔw su don. Naam. Olu ka kɔrɔ ye. Tiɲɛ. I bolo ye waritigiw su don. Naam. I ye faama su ye. Tiɲɛ. I ye minisiri su ye. Naam. E ye président su ye. Ahan. I ye fantan ni kule-kule su ye. Naam. Hali bi anw min yaala ni kafabanjɛ la diɲɛ na. Ah. Ko n ti jɛn n'a ye. Ayi. A ti kɛ ne la. Ahan. Ne ti jɛn n'a ye. N ti jɛn n'a ye. Est-ce que kunkolo ka ɲi? Ayi kunkolo man ɲi. Belebele. Ha kunkolo A man ɲi. ye to an ka jɛni kow ye. Hayya. Ayi, Ala y'i mara i ba denso la kalo Naam. 9. Ahan. I jɛnna n'a ye o don. Kɛra. Ah? Kɛra. Dɔgɔtɔrɔ ti fura k'i la ye. Ayi. Pikiri ti k'i la. Ayi. I ti murunasi mu. Ayi. I ti wusulan funtu. Ayi. Mais i marala ye. Ah. Kalo 9. Naam. Nin tɛ kabako ye. Kabakoba. I bɔra yen. Naam. O ye musokɔrɔba y'i bila gɔmɔbili na mɛtiri 1. Ahan. K'i da a kan. Naam. K'a tɔ biri i la. Ka tɔni minɛ i la. Ah, i kuru o la. Tiɲɛ. I ni murulen kɔni. Ahan. I bi boli sokɔnɔ kɛ k'i Naam. yɛrɛ bɔ a la. Ayi. Fo maa ka ɲɛ i ma. Wallahi. I ba y'i bɛrɛ bɛrɛ. Naam. I tare tare. Ahan. Ka bɔ n'i ye. Naam. O bɛɛ la. Ahan. Mun nana kɛ? Naam. E nana si dugu ma. Ahan. Ka ŋunuma. Naam. Ka na b'o la k'i dege taama la dɔɔni dɔɔni. Ahan. Ka na b'o la ka se taama la sa. Naam. Ka na se san 20 hakɛ la. Ahan. Ka sɔrɔ k'i disi gosi k'e ti jɛn n'a ye. Ahan dɛrɛ. Wallahi. Sangare. Ni Ala ye si di. Naam. I bɛ jɛn n'a I ye. bɛ jɛn n'a ye. Wallahi. Wa ni si ma di i bɛ jɛn n'a ye. I bɛ jɛn n'a ye. Sabu ni si dira i kɔ in na tila ka kuru yan. Ni si dira i si min jɔlen filɛ npogotigi o na tila ka bi yan. Ni si dira jeune min yɛrɛ bolo ko e ye cɛmisɛnnin ye bi i ɲɔgɔnna tɛ yen fanga ni barika la walayi ni si dira i kɔnɔ ninnu na mɔsɔn walayi i fasa ninnu na ja. O bɛ ja. N ko walayi fasa ninnu na tila ka ban yan. O bɛ kɛ. Walayi kɔ in na tila ka kuru. N'o kɛra ni maa ma ɲɛ ma i bɛ jɛn n'a ye. Walayi i bɛ jɛn n'a ye. Sangare. O ye sisi ye. Walayi. E ko in fura dɔ wa? E sabali. Ko in fura ye sabali de ye. Tiɲɛ. N y'o f'i ye n ko n gɛrɛnin ye kulo bɔ. A bɛ ka na Ala wele. Tiɲɛ. Ala ko n gɛrɛnin ma. Ko n gɛrɛnin i muɲu. Ko Ala ka dɛmɛ b'i la. Walayi kɛra. N gɛrɛnin i muɲu. Sabali. O kɛlen kungo sogow nana sogoba dɔ faga ka sogo saraka ko kungo sogo minnu bɛ taama u sen la ko nin y'olu ka sara ye olu ka n'o ta ka sara wɛrɛ to kungo sogo minnu bɛ pan kaman na olu ka n'u ka sara ta ka sara wɛrɛ to kungo sogo minnu bɛ pan cun pan cun kɛ k'olu ka n'u ka sara ta ka sara wɛrɛ to kungo sogo minnu ka baara ye kulobɔ ye olu ka n'u ka sara ta ka sara wɛrɛ to ko kungo sogo minnu bɛ fofo disi kan k'u ka n'u ka sara ta. Allahu akbar. Sangare. O tuma o ye sara ninnu to mun kɛ. Kungo sogo ɲɛmaa ye wele bila. Ɔ danfɛn minnu bɛ kungo kɔnɔ n'olu taama sen na k'u kana sara ta. N gɛrɛnin y'i taama taama ka na ka sara ta. A taara. U ye wele bila ko minnu bɛ pani cun pani cun kɛ ka kɔ la cun ka kɔ la cun k'olu ka na parce que u tɛ se ka wuli ko ɲuman ɔ mɛ u ti sɔn taama la u b'u pan ka cun de k'olu ka n'u ta ta n gɛrɛnin y'i pan k'i cun k'i pan k'i cun ka na sara wɛrɛ ta k'i kɔ don. O tɛ fila sɔrɔ dɛ. Tiɲɛ. Cɛ ye wele bila n'o ye ɲɛmaa ye. Ko kungo sogo minnu bɛ pan kaman na. K'olu kana kelen da. N gɛrɛnin y'i pan kaman na. Kana kelen da. Allahu akbar. A ye saba sɔrɔ. Sara sɔrɔ ma sɔrɔ wa? Tiɲɛ sɔrɔla. U ye wele bila. Ko kungo sogo minnu bɛ fofo disi kan. K'olu kana. N gɛrɛnin y'i fofo disi kan. Kana kelen da. Allahu akbar. A ma naani sɔrɔ. Tiɲɛ. Ko kungo sogo minnu ka baara ye kulo bɔli ye. K'olu kana. N gɛrɛnin bɛ kulo bɔ min kɛ. Maa tɛ se k'o kɛ. Maa tɛ se k'o kɛ. Fɛn bɛ se k'o kɛ. Ayi. N gɛrɛnin nana ko ale ka baara yɛrɛ ye kulo bɔ ale ye. Allahu akbar. O nana ka na o sara ta. Sara duuru. Wallahi. N gɛrɛnin y'a sɔrɔ. Kelen. Mais mun y'a to a y'o sɔrɔ? Wallahi sabali de y'a sɔrɔ. N'i sabalila. I b'a bɛɛ sɔrɔ. I b'a bɛɛ sɔrɔ wallahi. A ye foyi sɔrɔ cogo man ɲi. Sabali. Sangare. N'i ye npogotigi furu a san 14 a yɛrɛ bolo ko ale ɲɔgɔnna tɛ yen n'i y'a labɛn k'a fari a ye san 15 sɔrɔ a bɛ ka fɛn ka taa k'a ɲɔgɔnna tɛ yen san 16 a bɛ k'i fɛn ka taa k'a ɲɔgɔnna tɛ yen san 30 san 35 a ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ. Ee o caman. Ala t'o kɔnɔ dɛ. Walahi ka ca. Foyi sɔrɔ cogo man ɲi. Walahi belebele. A y'a jalo sabali la. Haya. Ne ma nin bɛ yen. I y'a fɔ. N ko Alahu taala ye adamaden da. Mɔgɔ bɛ bange ni nɛn ye. Da kɔnɔna na. Walahi. Mais i bangelen kɔfɛ ka kalo 9 walima san 1. I bɛ sɔrɔ ka ɲin dɔ bɔ. Kelen kelen fila fila. Tiɲɛ. Saba saba. Walahi. Fo ka ɲin caya da kɔnɔ. Ɲin min ye fɛn nguranna de ye o. O bɛna ta kɛ ni nɛn y'i lamaga o bɛ nɛn sɔrɔ. O b'o sɔgɔ. Walahi. Ni nɛn y'i lamaga o bɛ nɛn sɔrɔ. Tiɲɛ. Nɛn y'i sabali ka t'i da i dayɔrɔ la. Tuma min ni ɲin y'a tu. A bɛ segin ka taa da. A bɛ segin walahi. Sabalilen don. Ni si dir'i ma. Ɲin bɛɛ bɛ bɔn ka bɔ i da kɔnɔ. Pewu. K'a to k'o nɛn kelen. Walahi. Nɛn b'a sago kɛ. A kelen bɛ tile da kɔnɔ. A bɛ si da kɔnɔ. Foyi t'a tɔɔrɔ. Foyi. Wa a tɛ fɛn tɔɔrɔ. Ayi. Mun y'a s'a ma? Sabali. Walahi. Sangare. Wa kuranɛ na Ala ye wele bila. Ala ko wal asri. Ne Ala kalela n ka waati la. Dɔw ko lazara. Dɔw ko diɲɛ laban waati in ye lazara ye. Ko diɲɛ daminɛ ye sɔgɔmada ye. Diɲɛ cɛmancɛ ye tilema ye. Ko diɲɛ ban waati ye lazara ye. Ɔ dɔw ko tɛ ko 16 heures yɛrɛ don an bɛ min nɔ n'o ye lazara. Ayiwa. N'a kɛra fɛn o fɛn ye. N'i y'a fila di ne ma. Walahi. Ala ko wal asri. Ne Ala kalela n ka waati la. Inna linsana. Lafi kusri. Ko ni Ala kalina n ka waati la bɔnɛ bɛ mɔgɔ bɛɛ ye. Allahu akbar. Ko bɔnɛ bɛ bɛɛ ye. Aa nin kuma ye kuma gɛlɛnba ye. Aa f'a ka walawala dɛ. I ye nin kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Nin kɔrɔ ye. Naamu. I ye bɔnɛ kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Bɔnɛ kɔrɔ ye min ye tacɛ ni halaki. Jahanamɛ bɛ bɛɛ ye. Allahu akbar. Ala de y'a fɔ kuranɛ na wal asri ni Ala kalina n ka waati la je jure par le temps ne kalina n ka waati la l'homme est certes en perdition. Allahu akbar. Bɔnɛ bɛ bɛɛ ye. Tiɲɛ. Belebele. Kitabu dɔw ko nin fɔlen. Naamu. Ko Mamadu ka sahabaw jɔrɔ. N'olu y'a ye u bɛ cɛsiri min na kira ko ni Ala ko la. Ala kana fɔ bi ko bɛɛ bɔnna don. Naamu. Aa n b'i fari fa. Ala sɔrɔla k'a fɔ. Illa lezina. Naamu. Illa lezina. O yɔrɔ in la sahabaw lafiyara de bi la. Ko fo n'a kɛra mɔgɔ den ye. Naamu. Ko fo n'a kɛra mɔgɔ den ye. Allahu akbar. Ala ko bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Ko fo n'a kɛra mɔgɔ den ye. Sahabaw ko ko n'a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye k'olu b'o la. Belebele. Sabu k'olu b'u yɛrɛ dɔn. Walahi. Sabu fɔlɔ ta kun ye bɛɛ ye. Mais Ala filɛ k'a fɔ sa ko fɔ n'a kɛra mɔgɔ dɔ ye. Allahu akbar. Illa lezina fo n'a kɛra mɔgɔ ye. Amanu wa amilu solihat. Belebele. Ko mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. Ni ko in faamu. Allahu akbar. Mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. N y'a faamu. Belebele. Wa tawasaw bil haqq. U tilala ka ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ fɔli ye. U bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Belebele. Wa tawasaw bil sabr. Tiɲɛ. U bɛ tila ka ɲɔgɔn yamaruya ni sabali ye. Ka ɲɔgɔn ladi ka na sabali ma. I sabali i sabali. Ko fo n'a kɛra o gurupu saba ye. N'o tɛ bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Bɛɛ. Walahi. Allahu akbar. Sangare. Gurupu saba. A fɔlɔ ye min ye. Mɔgɔ minnu amanu wa amilu solihat. Mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. O ma da o ma dɛ. Wa tawasaw bil haqq. U ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. O ma da o ma dɛ. Wa tawasaw bil sabr. U tilala ka ɲɔgɔn yamaruya ni sabali ye. Allahu akbar. Ko n'olu tɛ ko mɔgɔ tɔ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kɔnɔ. Belebele. Ni y'an sigilen ye kɛnɛ min kan n'i y'o lajɛ. Mɔgɔ minnu bɛ taa alijinɛ na. Olu ka kɛnɛ sigilen don. Tiɲɛ. O don. Sabu nin kɛnɛ in kan an bɛ ɲɔgɔn ladi ni sabali ye. Walayi. An bɛ ɲɔgɔn lasi ka bɔ ɲumanya kan. Ka ɲɔgɔn ladi ka bɔ walejugu la. Walayi. Belebele. Ni mɔgɔ siranna Ala ɲɛ i tɛ se k'o kɛ. Ayi. O tuma kɛnɛ in kan nin ye Ala ye siran ye kɛnɛ de ye. Wa nin ye kɛnɛba ye. Siga t'a la. Nin kɛnɛ ye dalilu de ye. Tiɲɛ. Lahara kɔni. Walahi. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ dalilu y'an ye. Amin. An bɛ siran fɛn o fɛn ye nin dugukolo in kan tɔɔrɔ la Ala k'an kisi a ma. Amin. An bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'a k'an ye. Amin. An bɛ nin du min kɔnɔ yan an bɛ Ala deli Ala ka du in Ala k'a barika. Amin. Du in Ala k'a jidi. Amin. Du in Ala k'a kɔlɔsi. Amin. An ka ɲininikɛlaw dugu kɔnɔ yan ani jamana kɔfɛ an bɛ Ala deli u ye Ala k'u garisɛgɛ. Amin. An balaka minnu bɛ yan ani an balimamuso minnu bɛ yan an bɛ dugawu k'u ye Ala k'an n'u sabali ni muɲu na. Amin amin. Ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma. Amin. Kira na zuruw kama. Amin. Sɔli ala nabi. Salim. O ko namɔrɔ ye. An y'a fɔ a ye cogo min na n ko nin y'an sigi ko fɔlɔ ye. Waajuli sira kan. An ka kalanyɔrɔ la yan. Walahi. Yirimajɔ. Kulu sanfɛla la. Tiɲɛ. A balimakɛ. A n'a denkɛ. A n'a ka kalanden. A n'a ka garibukɛ. N'o ye Ali Sangare. Sangare. Yirimajɔ kadɔ buguni na. Ka yɛlɛ kulu la ka n'a ɲɛ la a kan. O bɛ kɛ dalilu ye an bolo lahara. Siga t'a la. Donna don min na ni sew bɛ ban ka se segin setigi ma. Walahi. A bɛ kɛ dalilu ye o don. Tiɲɛ. Alhamdulillah. N y'o de fɔ n ko ni sen ye kɛnɛ sɔrɔ don min. An na dakuruɲɛ fila fɔ ladilikanw na. Tiɲɛ. Ɲɔgɔn ye. Walahi. O bɛ fara kalan ta kan. O bɛ fara a kan. Halisa an b'a ɲini Ala fɛ hakiliw Ala k'u dayɛlɛ. Amin. Hakiliw Ala k'u sabati. Amin. Kalan minnu bɛ ka k'an fɛ Ala k'a kɛ dalilu y'an bolo. Amin. Ala k'a kɛ nin kama Ala k'an don a ka alijinɛ na. Amin. Sijan ni kɛnɛya labugu ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Amin. Kira n'a somɔgɔw kama. Amin. Sigiyɔrɔ yɛrɛ kama. Amin. Aw yɛrɛw kama. Amin. An karamɔgɔ Ibra kama. Amin. Sɔli ala rasulillah. Sali. O kɔ. Nam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amin. An bɛ saga ɲini Ala fɛ. Ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Ka kan. I janto a'udhu billahi minash shaitanir rajim na. Taga ɲininan don. Wallahi o don. Ni ko o ko gɛlɛyara. Nam. A fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amin. Seydina Jibrila ye kira dege kumakan fɔlɔ min na. Nam. Abdullahi ibn Abbas ko. K'o de ye a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amin. Allahu akbar. Sangare. Ala ka diɲɛ di Abdullahi ma. Amin. Ala ka diɲɛ di Abbas ma. Amin. Ko Seydina Jibrila ye Muhamadu dege tanga ɲinini na. Nam. Ala fɛ. Ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Tiɲɛ. Sɛtanɛ ma ɲi dɛ. Ayi a ma ɲi. Sɛtanɛ de ta jɛnna jogo kelen nɔfɛ. Nam. A ye san 80 ni kɔjan kɛ. A bɛ Ala bato la. Allahu. San 80,000. Nam. Allahu akbar. Ayiwa Sangare. A bɛ ka Ala bato. Nam. Fo a kujara Ala ye. Nam kɛra. N'o tɛ jinɛ don. Tiɲɛ. Mais Ala ye kamaw don a la. Nam. Ka bɔ n'a ye dugukolo kan yan. Ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ. Nam. K'a bila mɛlɛkɛ gurupu dɔw ka ɲɛmaaya la. A b'olu dege Ala bato la. Tiɲɛ. A maa balama. Nam. A mɛlɛkɛ balama. Wallahi. K'a sɔrɔ jinɛ don. Belebele. O tuma Ala terikɛ ba. Nam. Ala teri kɔrɔ kɔni. Dɛrɛ. Wallahi. O don. Ala de y'a fɔ a ye. Nam. N bɛna danfɛn dɔ da. O ye n ka danni laban ye. Ni n y'a da. Nam. A belebeleba dɔ bɛ halaki a nɔfɛ. Allahu akbar. Sangare. Ala ye ci fɔ a ye. Fɔra. Ɛ ci fɔlen a ye. Nam. A ye ci fɔ a ka mɛlɛkɛ gurupu tɔw ye. Mɛlɛkɛw bɛɛ siranna. Nam. Bɛɛ jɔrɔla. Allahu akbar. Mɛlɛkɛw tora k'u dɛn. Nam. U bɛ nin fila kɛrɛfɛ. An karamɔgɔ. Nam. E de y'anw ɲɛmaa ye. Dannibaa masaba Alahu subahanahu wa taala ko. Nam. F'a bɛna danfɛn dɔ da. K'o y'a ka danni laban ye. Tiɲɛ. Ko n'o danfɛn in dara. Nam. Ko a ti ɲɛ fiyewu ko fo Ala ka belebele dɔ halaki. Danfɛn in nɔfɛ. Allahu akbar. An karamɔgɔ dugawu kɛ n ye. Nam. A kana kɛ ne ye. A b'a sigilen to a ka masaya siège kan. Nam. Ko n bɛ dugawu k'i ye Ala kana kɛ ye. Allahu. O bɛ amina kɛ. O bɛ wuli ka taa. Sangare. A silamɛw mɛlɛkɛ bɛɛ nana dugawu ɲini a fɛ. Nam. Allahu akbar. Mɛlɛkɛ bɛɛ ye dugawu ɲini a fɛ o cogo la. Est ce que i faamu? N tulo b'a la. A ye dugawu kɛ mɛlɛkɛ bɛɛ ye kelen ye. Tiɲɛ. Ko Ala kana kɛ e ye. Allahu akbar. Bɛɛ ko amin. Olu taara. Tiɲɛ. Bon ale yɛrɛ dun bɛ mɛlɛkɛw cɛla ye. Nam. A ma dugawu ɲini mɛlɛkɛ fɛ. Wa a ma dugawu k'a yɛrɛ ye. Nka a ye dugawu kɛ bɛɛ ye. Allahu akbar. Nakale sawo. Tuma min ni Alahu subahanahu wa taala ye Adama labɛn. Nam. A bannen Ala ye mɛlɛkɛw wele. A ko a ye na foli bila Adama la. Nam. A ye na sujudu kɛ Adama ye. A k'a fo. Allahu akbar. Mɛlɛkɛ bɛɛ nana i fili Adama ye. Nam. Kelen kelen. Hayya. Turu selen mɛlɛkɛw ka ɲɛmaa ma. Nam. N'o ye sɛtanɛ ye. O y'a sɔrɔ sɛtanɛ tɛ. Ayi. O y'a sɔrɔ a bɛ wele. Nam. Azazilu. Tiɲɛ don. O don. A ko Ala ma. Nam. A ko Ala n'a y'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ b'i bolo o fɔ n k'o kɛ. N'o tɛ ne tɛ se ka yuli bɔgɔ kɛnɛ ye. An fa Adama tɛ foyi ye fo bɔgɔ kɛnɛ. Mɔnɛ ye ka kɛ mɔgɔ ye. Ne dun ye tasuma mɛnɛ ye. Kisi tɛ ne la. Ne ka miiri bɔgɔ ye. Ne tɛ se k'o kɛ dɛ. Allahu akbar. I ye yaada yɔrɔ ye wa? Wallahi Sangare. A y'i jama k'i yaada. A kafara. Nam. Wallahi. A ye yaada min kɛ k'a fɔ Ala ye. Ko Ala ka dɔ wɛrɛ fɔ. Nam. N'o tɛ ko ale tɛ se ka suli Ala ka danfɛn Adama bɔgɔ ye. Ayi. Ko ale ye tasuma ye. Ala ko i tɛ suli. Ayi a tɛ suli. A ko ne tɛ suli. Bada. Ko dɔ wɛrɛ fɔ n ko. Ala bɛ dɔ wɛrɛ fɔ ye bilen. Ayi o tɛ fɔ hali dɔ wɛrɛ bɛ yen. Ala ko. Nam. Wa n'i ti suli Adama ye. Bɔ kabakolo la. Belebele. Wa n'i ti fili adama ye, bɔ n ka nɛɛma kɔnɔ. Pewu. Wa n'i ti fili adama ye, n ka danga b'i kan. I kɛra dangaden ye. Kɛra. Sangare. Dangadenya ye baasi ye. Baasi ba. Denmisɛnw, aw kana kɛ dangaden ye. Ayi. Dangadenya ye baasi belebele. Baasi ba. A y'a janto a la dɛ. Ayiwa. Dangaden ka seli ti minɛ. Ayi, o ti minɛ. Dangaden ka sun ti minɛ. Ayi. Dangaden ka wurudi ti minɛ. Abada. Dangaden ka jaga ti minɛ. Ayi, o ti minɛ. Dangaden ka jɛnɛya jurumu ti sɛbɛn. Ti sɛbɛn. Dangaden ka mɔgɔ faga jurumu ti sɛbɛn. Ayi. Layidu min bɛ dangaden ni Ala cɛ, i sago bɛɛ kɛ. N'i sara min k'e bɛ jahanama kɔnɔ. Tiɲɛ. Walahi. O de la Ala ka kumakan fɔlɔ kɛra sɛtanɛ ma. Dɔgɔyama kan na. I kɛra dangaden ye. Walahi. Ko n ka daga b'i kan. Belebele. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. N'o tɛ. Sɛtanɛ ma jurumu fila kɛ dɛ. Ayi. Denkɛ. Walahi. Mais Ala sɔnna k'a kanu jɔn na a teriba. Dugukolo fan o fan. Dɔnnibaw ko. Ko sibiri ɲɛ kelen tɛ sɔrɔ dugukolo fan si. Sɛtanɛ tɛ ma fili yɔrɔ min na. Ala ko dugukolo fan si. Sangare. Ko hali kɔgɔji sanfɛ. Subhanallah. Mais mɔgɔ min fɛn min taara k'o bɛɛ kɛ Ala ye. Ala sɔnna k'o ta tiɲɛ. Jurumu den kelen nɔfɛ. Ko mun? Wali k'i basi. Walahi. Yɛrɛ bonya. Sangare. Mais yɛrɛ bonya bɛ yɔrɔ min na bi. Anw ka du tɛ. O du tɛ dɛ. Anw ka sigida tɛ. Tiɲɛ. Anw ka jamana tɛ. Tiɲɛ. Bɛɛ kɛmɛ k'i yɛrɛ bonya. Walahi. Karamɔgɔw ti u yɛrɛ dɔgɔya maa ye bilen. Ayi, o kuma t'a la. Maa yɛrɛ t'u yɛrɛ dɔgɔya karamɔgɔ ye. Abada. Muso t'i yɛrɛ dɔgɔya cɛ ye bilen. Ayi. Cɛ yɛrɛ mago tɛ muso la. Maa t'i yɛrɛ dɔgɔya mansa ye. Ayi. Mansa yɛrɛ ka sira tɛ den na. Ayi, fiyewu. Faama t'a yɛrɛ dɔgɔya faantan ye. Ayi. Faantan yɛrɛ mago tɛ faama la. Mago t'a la k'a jate. I ye nin ye. Walahi. O tuma. Yɛrɛ bonya de kama sɛtanɛ ta tiɲɛna. Kɛra. N balimakɛ, e min yɛrɛ yan kan. K'i ye maaba ye. E min bɛ a bil'i kɔnɔ tuma bɛɛ, e ka fisa bɛɛ ye. E ka bon bɛɛ ye. E de kɛlen k'i yanga k'i tɛgɛ da mɔgɔw kunkolo la. E yɛrɛ tɛ ne k'i suli Ala ka danfɛn si. Ayi. E yɛrɛ ma maa si bila i ni sanfɛla cɛ. Ayi. Da la dɛ. Ala ka daga b'i kan. Walahi, a b'a kan. Sangare. I janto o la dɛ. N janto b'a la. Ala ka belebelew. Forokɛbatigi ninnu tɛ dɛ. Ayi. Jalamugubatigi ninnu tɛ. Ayi. Bazɛn gominintigi ninnu tɛ. Ayi. Kɔlɔsibatigi ninnu. Ayi. Olu tɛ. Olu tɛ. Mobilibatigi, motobatigi ninnu. Olu tɛ. Ayi, fiyewu. Ayi, Ala ka belebele caman b'i sen kɔrɔ. Walayi, a dɔw ka kɔngɔlɔ sɛnɛ faralen don. O de waliyu ye. Walahi. Belebele. Ala ka maabaya siri tɛ mobili ko ni bazɛn ko la dɛ. Ayi, o siri. Ayi. Ala ka belebele caman b'i sen kɔrɔ. Tiɲɛ. A kana to k'a ɲɛ ja k'u lajɛ. Jalamugubatigi ninnu. Fu don. Bilahi. Walahi. Foyi t'u la, o tɛ foyi la. Foyi, walahi. Mais dɔnnibaa hakika. N'o ye dɔnnibaa ɲuman ye. Kira ko n'i y'o dɔgɔya, i ye kira dɔgɔya. Tiɲɛ. N'i y'o bonya, i ye kira bonya. Tiɲɛ. Mais dɔnnibaa kafiri. Dɔnnibaa hasidi. Dɔnnibaa ɲɛmɔgɔ jamana cila, faso cila. O ye maa ɲuman ye wa? Ayi, tɛ maa ɲuman ye. O dangatɔ n'a ka jalamuguba bɛ munumunu na karew kɔnɔ. A n'a ka mobili dakabana. Mɔgɔw bɛ cɛw nɔfɛ k'a fɔ ko waliyu ye. Sabu anw fɛ waliya kɛra forokɛ ye. Bazɛn gumini dɔ don, o kɛra waliyu ye. Walima bosi bila, walima fugula don, walima kɔlɔsi don, walima mobili dɔ san, walima arabukan dɔ fɔ, walima tubabukan dɔ fɔ, walima papiye ka wari ye. Ko waliyu ye. Walahi, ko waliyu. Sangare. Belebele. O tɛ maabaya ye. Ayi. Ala ka waliyu de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ. Walahi. K'a janto Ala ka hakɛw la. Ani mɔgɔw ka hakɛ la. Tiɲɛ. K'a janto danfɛn tɔw ka hakɛ la. Tiɲɛ. O y'Ala ka waliyu ye. Belebele. Sangare. Waliya tɛ ye cogo ye dɛ. Ayi, o tɛ. Anw ye nin furu kɛ ni ninnu don. Laala. C'est-à-dire mɔgɔw ka sabali k'an lamɛn. N'o tɛ an yɛrɛw ka denbaya la, an b'a kanu ka fini don. Min bɛ ye bilahi. Walahi, Sangare, an bɛ dɔn n'o ye. Tuma caman mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ taa, u ti karamɔgɔ yɛrɛ ɲini. Ayi, u t'a dɔn. I bɛ fili a ma. Tiɲɛ. Sabu olu ti dɔwɛrɛ dɔn karamɔgɔ ko la forokɛba don in na. Anw dun bɛ nin don tari kun min ka se ka sabali a k'an lamɛn. O k'a dɔn ko Ko karamɔgɔ dɔ bɛna ninnu kala yan n'o tɛ ni ne ye jigi firiko la n m'u kala n ka dɔnni bɛ na yan ko foyi ma bɔ dɔnni na sabu finiko tɛ mɔgɔw n'a fɔ ko kamalenba dɔ bɛna don ninnu na yan. Walahi o bɛ fɔ Sangare. Aa o ne fɔ dɛ. Ee o bɛ fɔ dɛ. O ti dɔwɛrɛ dɔ fori ka ko. Mais ni i y'o don ka i kasake ka n'i sigi o b'i kɛ maaba de ye. Mais anw ka jamana anw ka silamɛya ma kalan nin na. Ayi. Jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ yan silamɛya kɛra ye cogo ye mais anw ka karamɔgɔ y'an kalan min na n'o ye Seyidi Serif Usumani Madani Hayidara ye o de ye cogo ye. Walahi. O de ye cogo ye. N k'o de ye cogo ye. Ani danbe. I ye cogo t'o ye. Ayi o tɛ ye cogo ye. Boyi bi maa dɔ a dingɛ kɔnɔ. Ayi fiyewu. Fɔlɔ ne bonbosi tun b'a bonbo la f'a gɛlɛnkala. K'a feere bi janɛmɛ kɔnɔ. Janɛmɛ kɔnɔ. Boyi ko don. Ayi bosi ko tɛ. Kɔlɔsi bi maa dɔ a dingɛ kɔnɔ. Ayi. Kɔlɔsi ye wulilikɛla ye. Jateminɛkɛla. Mais n'i y'a kɛ ka mɔgɔw ta cɛ don. Aa o t'i ta. E bɛ taa alijinɛ na. Ayi fiyewu. Ɛ ko bonbosi bɛ kɛ yeelen ye. Ko ka taa alijinɛ na. E bonbo dan bɛ walimuso disi ka jɛya la. O bɛ kɛ yeelen ye wa. Ayi. Bon n'o kɛra yeelen ye. O bɛ taa alijinɛ na. Ayi o tɛ taa yen. I b'a dɔn o yɔrɔ la. K'o bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de. Walahi. Ala ka maabaw. Olu caman bɛ senkɔrɔ. Sangare. Dɔw ka tilelafana t'u bolo. O de ye maaba ye. Walahi. Ala ka maabaya siri ne sɛ sogo dunna. Ayi ani bafa. Ayi o moriya ye. Ayi Sangare. Moriya ye bafa ni sagafa ye. Walahi. Ala ka waliya siri ne la. Ayi fiyewu. Ayi. An ka kira ka ɲɛnamaya bɛɛ. Kira ka denbaya de ko. K'olu ka ɲɛnamaya bɛɛ olu furula kira ma fo ka taa kira sa. K'u ma to dun su fɛ. K'a dun sɔgɔmada fɛ. K'a dun tilegan fɛ. Alahu akubar. O ma kɛ. Ayi o ti kɛ. Ko n'u fara su fɛ. U bɛ tile kɔnɔ na. K'u ma deli ka dumuni kɛ abada. Tiɲɛ dɔrɔn tile kɔnɔ. Alahu akubar. Sangare. Mais anw y'a dun k'a sɔrɔ bɔ da la. Walahi. Ka taa bɔ O de ye waliyu ye. Tiɲɛ ka taa bɔ ɲama na. K'a fɔ i terikɛ la. O waliyu ye. Ayi. Waliyu ni seli. Abada. Walima jinɛmɔri ninnu k'o de waliyu ye. Ni mɔgɔ min sera ka sa dɔ ɲini sisan k'o o minɛ i bolo la. O waliyu ye. Ee bɛɛ bɛ sira bila yen. Ko waliyu kɛ don. K'a bɛ sa minɛ. Saminɛ bɛ se ka kɛ waliyu ye. Ayi o t'o ye. N k'o kilisi dɔrɔn ye. Dɛ. Kilisi ni waliyu tɛ kelen ye dɛ. Ayi o cɛ ka jan. Ayi. Salamun ala nuhan fil alamin. O bɛ fɛn kɛ min na saminɛ ye. Walayi. O to yen. Ni min ye papiye dɔ tigɛ k'o kɛ wari ye. Ko waliyu ye. Ni min ye i sen da baji kan. Ka taa ma ko waliyu ye. Anw ka karamɔgɔ m'an kalan nin. Ayi fiyewu. Ayi. O y'anw kalan cogo la. Anw jogo ka ɲi n'u ta ye. Anw ko seli tɛ silamɛ ye. Anw tɛ seli ya. Anw ko sun tɛ silamɛ ye. Anw tɛ sun don wa. Anw ko jaga tɛ. Anw tɛ jaga di ya. Anw ko k'an jogo ɲa. Anw jogo ma ɲa wa. Mais o kɛlɛ bɛ min? Kɛlɛ t'a la o. Belebele. Ala ye sɛtanɛ ta k'a yɛrɛ bonya. O kɛra. Balimakɛ i farati la. N'o tɛ i ta b'i kɛlɛ. Walahi caman. N y'o f'i ye n ko kira ka sura taama don. N'o ye sanayɛlɛ ye. Arajaba kalo tile 27 su. Tuma min ni Alahu taala ye ci bila. Ko ale Ala bɛna Muhamadu sallallahu taala wa sallim. Sali. K'a bɛna fɛɛrɛ kɛ ka na ni kira ye. Kabakolo la. Ko buraku dɔ kan ka taa kira ta. N'o ye yɛlɛnkaso ye. E ka faamu na sofali. Tiɲɛ. Ko dɔ bɛ taa kira ta. O kɛlen buraku y'u labɛn. Yɛlɛnkaso belebele minnu bɛ yen n'u ka bon. N'u bɛ se fari ye. Olu b'u sen cɛ. Tiɲɛ. Kira bɛ taa ta min. N'o ye denmisɛnw la sɔrɔ kayirama ye. Ne de bɛ taa ta. Sabu ne bɛ se fari ye. Walahi. Belebele. Dɔw b'u sen cɛ. Ne bɛ taa ta. Sabu ne kɔ karilen don. Yɔrɔ ɲuman bɛ ne kɔ kan. Ee ne bɛ taa ta dɛ. Ne ma taa foyi tɛ taa. Sabu ne bi yan. Alahu akubar. Dɔw b'i k'u yɛrɛ gabari. U b'u sen cun. Buraku dɔ de bɛ yen kurun b'a la. A lafulen don. Tiɲɛ. Ale taara i jɛ kurunin na. A ko walahi se tɛ ne ye. N'o tɛ ne de kun kan ka taa. Fanga tɛ ne la, fangatigiw bɛ yen. Hali o bɛɛ tɛ taa jamana. Ayi walahi. A ko ne tɛ yen dɔrɔn. Tuma min ale jigi tigɛ ni dɛmɛ kogo la. Seyidina Jibirila nana buraku ninnu filɛ filɛ. A bɛ ka feerebaw lajɛ. Tiɲɛ. Ala ko Jibirila ma. A ko fitinin bɛ kogo la. Allahu akbar. Silamɛw ni kabako kuma. Kabakoba. I ni faamu. Fitinin bɛ kogo la. Walahi. Seyidina Jibirila alayhi salam a y'i jɔ. A ko subhanallah. Hayya. A ko Ala cogo di? Ala ko Jibrila a ko fɛn o fɛn y'a yɛrɛ dɔgɔya ni Ala ye ni Ala y'o bonya k'o barika k'o jiji k'o saga k'o kisi k'o yanga ko fɛn o fɛn y'a yɛrɛ yanga n y'o ta k'o dɔgɔya a ko buraku in y'a yɛrɛ dɔgɔya a ko belebelew bɛ yen ni Ala ye barika don a la taa n'a ye n ka kira sanuya ka ɲɛ nin bɔ kan wa n'a kisi a bɛ don alijinɛ tiɲɛ walahi don mun y'a s'a ma yɛrɛ dɔgɔya walahi yɛrɛ dɔgɔya a y'a janto la a y'a fili ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn bonya tiɲɛ i fili haya kalandenw ka ɲɔgɔn bonya karamɔgɔ yɛrɛ ka kalandenw bonya kalandenw ka karamɔgɔ bonya n'a ye ɲɔgɔn bonya Ala b'a fɔ walahi o bɛ kɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔ ye dugu ma fo Ala k'i kɔrɔta walahi nka mɔgɔ o mɔgɔ y'i yanga k'i disi gosi fo Ala k'i dɔgɔya walahi o na kɛ belebele buraku y'a ka bonya sɔrɔ yɛrɛ dɔgɔya de la sɛtanɛ y'a ka dɔgɔlima sɔrɔ yɛrɛ bonya de la mais o bɛɛ la an karamɔgɔ dɔw bɛ arajo la ani télé la ko maa man ka sigi ba ye mɔgɔ man ka sigi fa ye mɔgɔ man ka sigi karamɔgɔ ye mɔgɔ man kusa mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ sigi mɔgɔ ye Ala ko mɛlɛkɛw k'u sigi Adama ye min y'a ba a kɛra di o taamasiyɛn kɛra ja fɛn min fili fɛn ye dɛ tiɲɛ fɛn min fili fɛn ye dɛ Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ amin ale min kɛra farila kinu fɛn ye Ala fɛ ka bɔ Ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen la walahi n'an bɔra nam bisimilahi rahmani rahim an b'a sinsin Alahu taala tɔgɔ barikama ye o ka kan diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi nam ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi tiɲɛ nin ye tiɲɛ dɔrɔn walahi o don bisimilahi rahmani rahim nam bisimilahi nin ye Ala tɔgɔ ye arahmani nam diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi arahimi nam lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi belebele i y'o kɔrɔ dɔn wa ayi diɲɛ hinɛ lɔbɔlen kɔrɔ ye nam Ala ye diɲɛ hinɛ lɔbɔ kafiri ni silamɛ n tɛ foyi la a bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ nɛɛma la mais Ala y'a d'a kan ko lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen Ala sangare lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen diɲɛ hinɛ lɔbɔlen diɲɛ hinɛ lɔbɔlen kafiri bɛ dɔ sɔrɔ a la silamɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la mɔgɔ jugu bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ nɛɛma la mɔgɔ ɲuman bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ nɛɛma la o de welela ko hinɛ lɔbɔlen tigi o de ye arahamani ye Ala ma da o ma dɛ a ko arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi a ko ni Alahu subahana wa taala ye diɲɛ hinɛ lɔbɔ kafiri silamɛ n tɛ foyi la a bɛ dɔ sɔrɔ diɲɛ nɛɛma la nka a ma lahara hinɛ ni Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ka bila ka mɔgɔw kɔnɔ minnu welela ko mu'minuna wali mu'minat Ala danayabaa cɛmanw a n'a musomanw k'olu de ta ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye belebele nin ye tiɲɛ dɛ walahi siga t'a la Ala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bila ka mumunu de kɔnɔ minnu dara Ala la ka jɛ u nege kɔ ka Ala ta kɛ ko lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen de ye aw ta walahi belebele bisimilahi rahmani rahim alhamdulilayi tanu bɛɛ bɛ Ala ye arabil alamin danbɛ bɛɛ tigi don walahi o don alhamdulilayi arabil alamin tanu bɛ Ala ye danbɛw tigi don sangare don i b'i faamu tanu bɛ Ala ye danbɛw tigi don walahi o don arahamanu diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Ala maliki yomi dini lahara jɔ don marabaa masa don siga t'a la lahara jɔ masakɛ don lahara jɔ don marabaa masa don iyaka na'budu iyaka na'budu sangare Ala an bɛ de bato Ala an tɛ kɔmɔ bato iyaka na'budu Ala an bɛ de bato belebele wa iyaka nasta'in wa Ala an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ Ala an bɛ dɛmɛ ɲini politiki fɛ Ala an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ Ala anw tɛ dɛmɛ ɲini faama fɛ Ala an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ ka mun kɛ ihdina siratal mustaqim Ala ye k'an bila siratigɛ tilennen kan Ala ka maabaw ka sira i k'an bila o kan walahi belebele Sirata lezina an'amta alayhim. Naam. Ala ka maabaw ka sira. Ala an bila o kan. Kiraw ka sira. Ala an bila o kan. Nabi ɲumanw ka sira. Ala an bila o kan. Waliyuw ka siratigɛ tilennen. Ala an bila o kan. Siga t'a la. Belebele. Ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ayiwa. Ala an m'a fɔ sira dɛ. An m'a fɔ maaw dɛ. Mɔgɔ minnu filila e Ala ma. Olu ka sira ko tɛ. Nansara ka sira ko tɛ. Yahudiyaw ka sira ko tɛ. Kafiriw ni fasikiw ka sira ko tɛ. Nafiki ka sira ko tɛ. I ye nin faamu wa? N y'a faamu. Amin. Ala o minɛ. Ayiwa, o minɛ an ye walahi. I ye fatiha ye dɛ. N y'a ye dɛ walahi. Sangare. Dugawu don dɛ. Dugawuba. A bɛ ko caman dilan. Tiɲɛ. N'o de ye bisimilahi rahmani rahim. Basmala. Alhamdulilahi rabbil alamin. Amin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Naam. Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Naam. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Belebele. Sangare. Amin. Ala Ala sɔn. O tuma nin ye bisimilahi rahmani rahim. Tiɲɛ. Ka taa se waladdallin. Walahi. N'o ye alhamdulilahi sura ye. O don. Sangare. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na. N'i ye nin dɔn. I ka diɲɛ lafiyara. Walahi hakili ma. Tiɲɛ. Belebele. Nka a dɔnbaga ka dɔgɔ dɛ. A dɔnbaga ka dɔgɔ. Bisimilahi. N ye n ka ko bɛɛ daminɛ. Ni Ala tɔgɔ ye. Ko Ala ka barika bɛɛ don i ka ko bɛɛ la. Walahi o na kɛ. Sangare. Arahman. E Ala de ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye. Ko Ala ka diɲɛ hinɛ caman di e ma. Arahimi. E Ala de ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. Ko Ala ka lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen di e ma. Belebele. Alhamdulilayi rabbil alamin. Ko tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. Danfɛn bɛɛ tigi don. Walahi. Ko Ala ka hɛrɛ baw k'i ye. Sabu Ala ko n'a ye barika da. N ka hɛrɛ caya a ma. Caya. Belebele. Arahman Rahim. Hinɛ lɔbɔlen tigi. Tiɲɛ. Hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. Maliki yawmi din. Lahara jɔ don maraba masa don. Fo Ala k'i kɛ diɲɛ masa ye. Wa fo Ala k'i kɛ lahara jɔ don yɛrɛ. Fo Ala k'i kɛ jɔ kunnani don. Walahi o na kɛ. Belebele. Iyyaka na'budu. Naam. Ala layidu don. N tɛ foyi bato min fɛ. Ayi, o tɛ bato. N tɛ boli fɛ. Ayi. N tɛ kɔmɔ sɔrɔ. Ayi. N tɛ fila fara Ala kan. Ayi. Walahi. N b'i bato. Sangare. Wa Ala n bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ. Ala ne t'i dɛmɛ mori la. N t'i dɛmɛ faama la. Ala ne t'i dɛmɛ politiki la. Ne t'i dɛmɛ faso la. Ala ne t'i dɛmɛ basi la. N b'i dɛmɛ e Ala la ka dɛmɛ ɲini fɛ. I ka n bila siratigɛ tilennen kan. Maa ɲumanw da sira de kɛ o ta sira i ka bila. Walahi. Belebele. Ala n kan tɛ maa fililenw ka sira ma. Ayi. Mɔgɔ minnu filila e Ala ma n ka n'u ka sira ma dɛ. Ayi, o ko tɛ. Kafiriw ka sira ko tɛ dɛ. Ayi. Yahudiyaw ka sira ko tɛ. Ayi. Ala e ka maabaw ka sira ko don. Walahi. Ala wa sɔn o kuma ma. Amin. Ni Ala sɔnn'o ma. Diɲɛ ni lahara min na. Walahi lafiyara. Sangare. Ala k'an sago d'an ma. Amin. A y'a jaabi kalan la. Walahi. Kalan de bɛ se ko bɛɛ lajɛlen la. Tiɲɛ. Ni kalan tɛ. Naam. I tɛ fɛn dɔn. Ayi foyi. N'i ma fɛn dɔn. Naam. I tɛ se ka fɛn kɛ. Ayi. N'i ma fɛn dɔn. Ahan. I tɛ se ka fɛn fɔ. Ayi. N'i ma fɛn dɔn. Ahan. I tɛ se ka fɛn kɛ. Walahi tɛ se. Nka n'i y'a dɔn. Ahan. A kɛli bɛ nɔgɔya i ma. Tiɲɛ. N'an bɔra yen. Naam. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Amin. Wa ala ali sayyidina Muhammadin. Amin. Wa ashabihi. Amin. Wa sallim tasliman kasiran. Amin. An bɛ sɔli kira laban kan. Ka kan. N'o ye Muhamadu ye. Muhamadu. An bɛ sɔli a sodigɛ sanumanw kan. Ka kan. An bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. Sɔli. An bɛ sɔli mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye. Naam. An bɛ sɔli u kan. Sɔli. Ka Ala deli Ala k'an fara u kan. Amin. A k'an don alijinɛ na. Amin. An bɛ sɔli u bɛɛ lajɛlen kan. Ka kan. Silamɛ n'an bɔra yen. Naam. An bɛ sɔrɔ ka foli ni bonyamasegin ni barikada. Ani waleɲuman dɔn. Naam. Nin kalanyɔrɔ in na an b'o ɲɛsin an ka seyidi ma. N'o ye Zamzamiyu ye. Belebele. N'o de Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. Belebele. An b'a fo k'a barikada. Ka kan. K'a waleɲuman dɔn. Naam. Ka dugawu k'a ye. Ka dugawu ɲini a fɛ. Tiɲɛ. Sijɛ ni kɛnɛ laban ɲuman lafiya. Naam. O bɛ Ala bolo. Ala k'o d'an ma. Amin. An yɛrɛ minnu fara ɲɔgɔn kan kalanko kama yan. Naam. Ala k'an balo tiɲɛ kan. Amin. Ala k'an fatu tiɲɛ kan. Amin. Sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'an ma. Amin. An ka jamana n'o ye Mali, Ala k'a basigi. Amin. Jamana n'o ye Mali, Ala k'a kɔrɔta. Amin. Jamanadenw Ala ka hɛrɛ k'u ye. Amin. Ala k'an bɛn. Amin. Kira hɔrɔma kama. Amin. Aw yɛrɛw kama. Amin. Sɔli ala rasul. Sali. N bi fayida dɔ di. Ahan. N'o ye mɔgɔɲana dɔ ye. Naam. Waati sera n bɛ sɔrɔ ka bi ta in bila o yɔrɔ la. Ayiwa, Sangare. Ɲɛnamaya bɛ yɔrɔ min na bi. Naam. Mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka Ala wele i yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Janko kalandenw. Wallahi. Aw kan ka se ka Ala wele a yɛrɛ ye. Naam. Wa aw kan ka se ka Ala wele sigidamɔgɔw ye. Tiɲɛ. Ni sigida yiriwara. Wallahi. Sangare. Mɔgɔw kan ka na u ta fɔ aw ɲɛna yan. Ahan. Ko nin m'an na. Wallahi. Aw de kan k'a furakɛ. Sangare. Sabu aw ni karamɔgɔw ni kalandenw bɛ ɲɔgɔn na. Naam. O tuma aw minnu ni gerebuw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ. Ahan. Mɔgɔw yɛrɛw b'aw kɛ danayama ni jigisigimaa dɔ ye. Tiɲɛ. Sangare. Ɔ, o bonya kama sa. Naam. Na fɛn dɔ d'i ma. Ayiwa. Fayida dɔ. Aji. I b'o kɔrɔma. Sangare. Wallahi. Fayida jandaw. Ayi. Sufɛ ni den kasira. Naam. N'a kɛra ko den t'i da de fiyewu. Ahan. Sufɛ. Naam. Ayiwa. Den kasira. Naam. K'a t'i da de. Ahan. A ye ko bɛɛ kɛ. Naam. Ni den ye sin min, i ye sin don a da, a ma sɔn o ma. Ahan. Walima o si ma kasi bali. Ayiwa. Ni a tɛ sin min yɛrɛ, a balila ka tulo bɔ. Naam. A banna daden la. Ahan. Bɔ kɛnɛ ma. Ayiwa. I kun bɔ du kɛnɛ na. Naam. I ɲɛ mana su fɛn fɔlɔ min kan. Ahan. O dɔɔnin da. Naam. Hali n'a kɛra farikolo ye. Ahan. Dɔɔnin fara o la. Naam. Hali n'a kɛra yiribulu ye. Ahan. Dɔɔnin tigɛ o la. Naam. C'est à dire i ɲɛ mana su fɛn fɔlɔ min kan k'o lasa. Ahan. Sin ka ɲɛsin o ma, i ka dɔɔnin da o la. Naam. I ka na n'a ye so. Ayiwa. Bɔ da la dɔrɔn ni ɲɛ sera fɛn fɔlɔ min kan. Naam. Dɔɔnin tigɛ o la. Ahan. Hali n'a kɛra kalakala ye. Sangare. Dɔɔnin tigɛ ka bɔ, dɔɔnin kɛra ka bɔ a la. Ayiwa. I nana ni min ye sa. Naam. Ni cɛ don. Ahan. Kulu walahu kala la. Naam. Siɲɛ 3. Tiɲɛ. Ni muso don. Naam. Kulu walahu kala la. Ahan. Siɲɛ 4. Tiɲɛ. Ni i pereselen don. Naam. I k'a bila bidɔn kɔnɔ ji la. Ahan. I k'o ji mun den la. Naam. A bɛ sunɔgɔ. Allahu akbar. Sangare. Hali ni dabali don. Han. Fɛn o fɛn mana k'a ye. Ahan. A bɛ lafiya. Allahu akbar. Nka n'i ma perese. Naam. A bila minɛn dɔ kɔnɔ i ka ji k'a i k'a sigi ta la i k'a turu dɔɔnin. Ahan. I ka sɔrɔ k'a ji sɛɛnɛ. Naam. I ka to k'a kɛ ka den jɔsi. Belebele. O ye furaba ye, fura min bɛ firiw bɔ den la. Allahu akbar. Nka Sangare. a bɛ kɛ tuma min na ni a murutira de. Naam. Ayiwa. Sunɔgɔ ni. Siga t'a la. Ɔ, n bɛ kulo la o kala sisi i k'a ye. Ahan. N'e tɛ s'a la i k'i k'a la. Sangare. Ɔ, komi kɛsɛji bɛ ka taa. Naam. A bɛ se k'a sɔrɔ olu fɛ. Siga t'a la. Bisimilahi rahmani rahim. Amin. Kul hu Allahu Ahan. ahad. Naam. Allahu Ahan. samad. Amin. Lam yalid Amin. wa lam yulad Amin. wa lam yakul lahu Amin. kufuwan ahad. Kufuwan ahad. Abada. Belebele. Kul hu Allahu ahad. Amin. Allahu samad. Amin. Lam yalid Amin. wa lam yulad Amin. wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni cɛ don siɲɛ 3, Ahan. ni muso don siɲɛ 4, Tiɲɛ. a d'a ma. Ahan. Belebele. Sangare. Ala k'an sago d'a ma. Amin. Ala k'an jɛ ɲɛ. Amin. Kalanyɔrɔ Ala k'a jidi. Amin. Ala k'a jama cɛya. Amin. Ala k'a kɛ jama hɛrɛma ye. Amin. Kira yɛrɛ dunya kama. Amin. Sirifow kama. Amin. Sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasali. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Ya zal jalali wal ikram. Amin. بحرمة وجه الكريم. آمين. أعطني صحة في الجسم والتقوى. آمين. والأمر. آمين. وفي الحسنات. آمين. وفي سعادة الرزق. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. وعلى آله. آمين. وأصحابه. آمين. وسلم تسليما كثيرا. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. بهمة وجه الكريم. آمين. أعطني الصحة آمين. في الجسم. آمين. والتقوى. آمين. والأمر. آمين. وفي حسنات. آمين. عمل. آمين. وسعادة الرزق. آمين. صل سبحان ربك رب آمين. العزة عما يصفون. آمين. والصلاة آمين. والسلام آمين. على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.